Absimilai malaktuga don kibaru kɛnɛ kan bi kibaruya min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na école karamɔgɔ kɔni bɔlen don dugu kɔnɔna la ka taa u ka nisɔngoya kɔni yira. Ayiwa kibaruya min sera ma olu y'a yira n'a ka fɔ an ye ko bi alamisa don février kalo tile 13 kɔnɔna la ko Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na école karamɔgɔ kɔni bɔlen don ka wuli ka u ka nisɔngoya yira. U y'a yira k'a fɔ ko olu ka laɲini dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko a bɛ wagati jan bɔ ko laɲini tɛ ka sabati Mali gouvernement fɛ. O hukumu de kɔnɔna la ni ma kofɔlen ninnu ka daminɛ Bamakɔ n'a Lamini Kita ani Kayi fo ka taa bila Minɛnkala ni école karamɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kalama wa u bɔlen don ka yira k'a fɔ ko min ye article 39 ye n'o ye sariya dɔ ye ni kɛrɛnkɛrɛnnen don école karamɔgɔw tɔgɔya la ko o sariya ninnu ka bato ko o sariya in bɛ min ko fɔ o de ye k'a fɔ ko Mali foroba baarakɛla ni dɔ farala olu kɔni sara kan ko dɔ bɛ fara min ye école karamɔgɔ ye olu fana ka sara kan. O de hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko dɔ kɔni farala Mali foroba baarakɛlaw kɔni kan nka min ye école karamɔgɔw ta ye ko fɛn ma far'o kan. O de hukumu na ni ma kofɔlen ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ ni u ka hakɛ ma d'u ma olu kɔni tɛ segin ka taa kalan kɛ denmisɛnninw kɔni kunna wa u y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni tɛ baara kɔni bannen ye fo ka taa fɔ u ka ni sariya in kɔni ka bato u ka hakɛ kɔni ka d'u ma. Ayiwa an b'a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ ye ni école karamɔgɔw ye nin t'u ka wulikajɔ kɔni fɔlɔ ye don tɛmɛnenw na u ye ni ɲɔgɔnna wɛrɛw kɛ ni hali bi ni laɲini ninnu kɔni hukumu kɔnɔna la. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko polisiw ka ɲɛmɔgɔ Mali kɔnɔna la ale kɔni bɔra ka ɲɛfɔli kɛ min yɛrɛ ye k'a fɔ ko polisiw ka wulikajɔ dɔ bɛ yen nɔ n'o bɛna kɛ sini walasa u ka hakɛ dɔ bɛ yen nɔ u ka se k'olu sɔrɔ. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko min ye polisiw ka ɲɛmaa ye ale kɔni bɔra ka ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔdenw ye ko maa minnu bɛna wuli ka u ka hakɛ ɲini sini n'o ye polisiw ye ko nin wulikajɔ ninnu kɔni tɛ a kun bɔ ko sabula ko u ka hakɛ caman kɔni bɛ yen nɔ ko olu dɔw sabatira wa ko dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ ko baara bɛ ka k'o kan. Ko kɛrɛnkɛrɛnnenya min yɛrɛ ye k'a fɔ ko polisi bolofara dɔw bɛ yen nɔ ko u kun y'a laɲini k'a fɔ ko ka musaka dɔ kɛrɛnkɛrɛnya olu kɔni tɔgɔya la wa ko o musaka ninnu kɔni dir'u ma k'u bɛ se k'a yira k'a fɔ ko o musaka ninnu ka dɔgɔ de nka ko min ye k'a fɔ ko musaka kɔni ma di ko o kɔni tɛ tiɲɛ ye. Ani a y'a yira k'a fɔ tuguni ko min yɛrɛ ye kabini Musa Mara bɛ minisiriya la tuma min na an ka jamana kɔnɔna la ko polisi dɔw kɔni tun bɛ yen nɔ ko olu kɔni tun bɔra baara la wa polisiw tun y'a laɲini k'a fɔ ko ka o makofɔlen ninnu kɔni ta ko ayiwa ko o baara ninnu kɔni daminɛra ko sabula ko maa fila bɛ o makofɔlen ninnu na ko olu yɛrɛ kɔni kun taara. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko Mali sanfɛkalanso min bɛ Badalabugu ko polisiw kɔni taara sɛgɛsɛgɛli dɔw kɔni kɛ yen nɔ ka maa dɔw minɛ ani ka marifa dɔw kɔni minɛ. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko kunun araba don février kalo tile 12 kɔnɔna la ko polisiw kɔni wulila ka taa nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na n'o ye Mali sanfɛkalanso ye ka taa sɛgɛsɛgɛli caman kɔni kɛ. Ayiwa o y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka nin wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko min ye k'a fɔ ko Mali sanfɛkalanso hakɛ ɲini jɛkulu ka ɲɔgɔnyeba dɔ bɛ kɛ san o san ko o ɲɔgɔnye in kɔni tɔ ma jan tuguni. Ayiwa k'u y'a jateminɛ ko o ɲɔgɔnye hukumu kɔnɔna la ekɔlidenw bɛ ɲɔgɔn jogin ani ka marifa ci ɲɔgɔn na o de hukumu na u y'a yira k'a fɔ ko sanni ɲinata kɔni ka kɛ ko olu kɔni bɛ taa sɛgɛsɛgɛli caman kɛ. O sɛgɛsɛgɛli ninnu de kunna u ye marifafɛn caman kɔni minɛ ni makofɔlen ninnu na wa maa 8 kɔni bɛ yen nɔ ekɔlidenw na olu kɔni minɛla finitigiw fɛ ayiwa olu kɔni bɛ ka sɛgɛsɛgɛ. Ayiwa o hukumu kɔnɔna la polisiw ye minɛn minnu minɛ ekɔlidenw fan fɛ ko marifa kɔni caman kɔni b'o la ani muru ani min yɛrɛ ye berew ni a ɲɔgɔnna caman ye ani min yɛrɛ ye k'a fɔ ko finitigiw ka fini 2 bɛ yen nɔ k'o yera ani u y'a yira k'a fɔ fana ko nin kɔni t'a bannen ye ko don n'a nataw la u bɛ taa wuli tuguni ka taa sɛgɛsɛgɛli wɛrɛ kɛ walasa binganni jugu min bɛ kɛ Mali sanfɛkalanso la dɔ bɛ se ka bɔ a la cogoya min na walasa ekɔliden minnu bɛ yen nɔ olu bɛ se k'u ka kalan kɔni kɛ lakana kɔnɔna la. Ayiwa an balimaw ninnu de tun ye bi kibaruyaw ye ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la.